bon ko ambalma do ko an ka bila sirali kai ale sana ale ka sunnata ni dumo be tun kadi me tuma me aye sunnata ani mo sitebe de gumba ka ambe bila sirali kai ko an ka bila sirali kai ale o ambe bila sirali minke sura surman dobe والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر ala yere de kalnani wati ko hada madem bebe perdi de kono fonni mankutu nani sabatira hada madem minna e de bora perdi sino to be mo perdi le har miliyari ka sura bolo aka jamana yere mara ni o mankutu nani masabati mo ala yere de kalnani wati ko ibe perdi de kono man kutunani juma illa alladhina amanu liman ya tawhidi kasuri bolo ikake mu'mine ikake tawhidi tige kala kelempe ubatu kana foy fara alaka fulanka fo yakumba bana fitine kana suri bolo kele illa alladhina amanu fulanna wa amilu salihat ika sofe ka bara nyuma ke bara min kalasira alaye ika bara be ka beciden ka sunama ni man kutu fulanna man kutu sabana watawasaw bil haqqi fo an kan nyugo nyamari an kan nyugo balide an kan nyugo nyamara ni nyumay kan nyugo fatanya kabo jugumama al amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar min simati haja din min wajibati haja din kan nyugo nyamara ni nyumay kan nyugo fatanya kabo juguma kan ni oyen ni dina pie dode oyen ni dina ka wajibi dode ante saka nyongon to fililaw ante nyongon to katawlaw anye te saka nyongon to galonkaw watawasaw bil haqq aka nyongon nyamara ni cinyade ninde cinyaye ninde kafu ninde kake ko beki take beki tafu ala ko watawasaw bil haqq ala yere baro galombewo donc ni nyenna ni nay nyongon nyamara yakake ni cinyaye anka nyongon fatanya kabo jugumama watawasaw bis sabri nani na anka nyongon nyamara ni sabali nyamarili ni balili fotora de bisoro ibe torode ha chide unyere fule so ebu fule tumami anana atumba ka mogo chela sana kake chidenye chimami akera chidenye wakati mi uko chogori qad kunta fina marzu'a qabla haja atani hana amma kana ya abudu abauna uko sal e waswaibu be salihadu uko anjigi tumbe fana la ko ye mo nyuma de ye demiseni nyuma ni nyere ede fana fule ni nye an fa tumbe munum bato ni bambalala anjigi tumbe fana la ko ye beke mo nyuma de ede fana ni nye ni fora nabi mo yere ni mu chela hada madun chela dro ube galo mununna ube bidia mununna ube la da jogo mununna inu ube ba ke nyogon fe ubi kanu olade mais ni ede nana dro ko tinya yere an kan nimbila dro ube filima dugo yabbe takka segere wo kera hari cide unare cide nyere sallallahu alaihi wasallam ka to makka nko lude ko ma ko mahmudul amin mahmud danayama alikaba dilana ka cide fitini to nko ye nyugon so hadara al aswad dan yorola domba takka bila yorola utumbe nyugon faka doni kele tumbe wuli nko be dara muhammad dila ka ko da male kan bankan mba wuni nyugonce me tuma me anana ni ncidenye qulu la ilaha tuflihu la daw kabila ka be jifa sogo dum min nabe fulan ka fuyam min nabe boli so minna aya dabila la kelem fe ka boto ko muhammadu farraga bainan nas shehul bukhari kono ko muhammadu yinna na kam fara muhammadu yumo fara la de anana kam fara ka bonyo gona abe cena kam muso fara abe denna fa fara parce que cide be wele like kata tawhidi mimma ni demmi sonna cide ta mai fa be kafira ka atebe ni faade sonna demma so atebe ni muso de sonna chema so atebe tuguni ni chere sonna katugu chiron ka muso ma so atebe ko farraga bainan nas ko maamuru mo faralla de anana kam fara ka bonyo kona farraga bainal haqqi wal batil maamuru nana ka ciyano galendo bonyo kona quoi donc ni eye nonu famu wala gadi kujibatu rusul min qablika fasabaru ala ma kujibu wa udu hatta atahum nasruna لا مبدل ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين نفورا تشيدي نيري تمامي تشيدي نيري تورولا وباغالون تيا كورونا فيلنا دي دونك لي دنا دي دي
cinji tigla de yere yan fa koroni ammo ke ya bennaniya ala ko cide mawla gadi kujibatu rusul min qablika akonni madamina ila de uye cide ungalon tiga ya enye fasabaru ala ma kujibu cide un sabarila ko galon tiga lin koro wa uju uyu toro toro sugu bema usabalira hatta atahumun nasruna fonne alaka demen nanuma fonne alne alaka demen nanuma awanne alaka kuma fale baka tala de awa cide temena ne ya ka kibaru be fo yenin qur'ana kono donc ambe woshiya kammin kaye abe munyude abe sabalide tora be daka bak sabala koro mogo be kuma jugo foye mogo be ke wale jugo taka segera tigi de be junubu soro na le sabarala koro do de be farale daraja na ka baraji kala fe e puis kan ni sonja naye ka fo yette de un cirtir soro hari be Suleiman o le ka kasedi on tum wode lamma ko mogo ni ekko eye e wa doni ke baga de ima e wa kele baga soro yere la bidia mogo la ku ki yere nyininka ka ko fo ne be sunna de ka ni sunna de ta ema e wa bidia jugu soro yere la bidia mogo la ima nani bidia mogo fe ima kuma jugu ma fo ye bidia mogo fe ako sikai ka sunna la e ka sun sikai ka doni ke bayala ika sunna ika salafiya la mogo site se kan ni sunna kan ni tinyata fo ika jugu de soro bida mogo ni lada mogo la min ni eko e sunna mogo e jugu ma soro ela bidia mogo la jugu ma soro ela lada mogo la lada mogo te enani bidia mogo te kuma eka lada mogo te kuma eka shika yire la ka fo ite tinyata sino mogo site ni tinyata ni lada mogo te fenfuye mogo site ni sunna ta kan ni tinyata ni bidia mogo te fenfuye donc ibe sabala koro ima titri de ima daraja de o ya yiri la iba sira de ka ika sabati asabatu ala dini hada made dinan ka e watinya yere yen ka do kono mangelo ka sabati de ka gele wodi ato cide nyere tumbe ala de allahumma ya mukhallibul qulubi sabbit qalbi ala dinika awafu duskunyele mabagan ka duskun sabati ka dinaka allahumma ya musarriful qulubi sarrifu qulubuna ala tatika dusukunyele ma ibaga ka dusukunyele ma kubili ka batoka donc ni sunna ta ndo na sunna no magele de sabati de ka gele koy bari mo go chaman tumbe woleli ke katanin ta wuri maka woleli ke katanin sunna maka sirku kere ka bidia kere a chaman chogo be chogo de sisa a chaman yire kera kele baga kata sunna ma sunna talima gele de ka sabati dinen ka saga sabati haqiqan ko de ka gele alaka sabatu kanye alakan sabati dinaka ambe do min kay ambe blasarali min kay aka sabati ambo de foye ni nyeti tiri do e katama kuma be fo ke wale be kala kamunya ka sabara koro akana bo ataka hari ni sibrinya kele o be sabama daraja de o be sabama baraji de mo ba kuma jugu fo aye ka ko lankolo ka dongo do alaba tigila mo majigi katare ka be junubu doni de daire ka kata fo kata halaki romi ube kata tubu no yayi alaka hakim mandama wati bana subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk